Sungalo do an ka cɛkɔrɔba kanu kosɔn mɔgɔ mɔgɔ bɛ yan bi gɛlɛya tɛ min na o ka dɔgɔ dɛ anw kɔni minnu fɛ a gɛlɛmanba de b'anw yɛrɛ kan bi ni b'a fɛ a ka wuli ni maa min b'a fɛ a ka wuli i bɛ salatul fatiha i bɛ salatul fati i b'a wirdu i b'a wurudi Muhamadu jate la Muhamadu jate la bi kɔnɔntɔn ni fila in tɛ dɛ ayi harifu 4,000 ani 480 n'i ye Muhamadu n'i y'a jatedenw si a kɔrɔ 4,000 ani 480 ani 80 ani 4 n'i ye zabuhul fakru jate n'i ye zabuhul fakri ka fantanya da k'a kan tigɛ a siɲɛ 4 fana bɛ bɔ nin de ye k'a daminɛ su in na fo ka taa sunkalo ban i b'a daminɛ su in na fo ka taa sunkalo ban salatul fati 4,000 ani 480 ani 80 ani 4 ala k'a kɛ ni nɔgɔya ala k'a kɛ ni nɔgɔya ayiwa ɲuguɲugukan wulila dɛ u b'a fɔ ko nin ka taa su baara ma o de ɲuguɲugukan don ne ko nin tɛ su baara ye n'i ma s'o la i b'a fɛ zabuhul fakru jate la cɛkɔrɔba ko ko salibagatɔ nin yɔrɔ tɛ jɛnɛ nin yɔrɔ tɛ laara ni y'a ye adamaden saliya filɛ saliya ni min yɛrɛ di baara ma i t'a dɔn k'a ma nɔgɔ i t'a nɔgɔya dɔn n'i yɛrɛ d'a ma dɔrɔn i b'a ye a ka nɔgɔ parce que n'i yɛrɛ d'a ma n'i y'a jate ta k'a lajɛ k'a munumunu ta k'a lajɛ ɲɛkɔrɔ sitani t'a surunya fiyewu Allahu akbar an ka taa والله كما نقول مساء ذو الفضل والله كما نقول مساء اللي سمن جاب على المؤمنين كلام بلا جلين كان هاي ما نو نبى سايا سيدنا قولي إيه وقت مين تسعدون الناس لانو بقبولي ولا تلقوا نو بقبولي ما كلين شيلا والرسول قصر تشيلين نو يمهدي تشيلين بقويلي أو قفة فأصابكم غما نكلي غمين نتوصل يونيا بغمين غمين فلي نو كلتشي بغمين غمين فلان يفنو يدريمان يمردان سوليه لكي لا تحزنوا مغصو كان فجنو كمني فنغا راتكم من درك هود كمني غنيملا انا كان تفجنو فنغا اصابكم تم يوسو كمني كلچينا كما نقول مساء على دولني نفني تعملون وبن بارا وتمنن وفي على وتمنى تاجي لسكجي او اسلاميوغا من بعد الغم تمنن وفي فوجد جموني جمون بك تمغلو دتو كمن او مؤمنون جماكو يرفن باولا قد امنتهم انفسهم رتلبون دي كلمه كوها من منافق جماعه نون بك بسكيا دي بالله يا الله تعالى غير الحق مي تشين بسكيا تناي او دي كودو مليا بسكيا نونو تيغلامو بولو غاندو يالا فنين بيوا اولي من الله مليكا بني كلا كونيلا اولي مودا ابوي igado kele kunye abele jele kele kunye bele jele Allah taala ditaye yofuna ma munafiqu bi gafengindo kabinu yere kunna la yuduna usiga fendi bange e Muhammadu ye munafiqu ku kandu yere kunna law kana shay'un ni fendi dungera o munafiqu yo kabini kele kunye la uku de ufaga ha una yinno ya moda abuye na o dungera be koyo te kunna gira ko su نولا والله موت نبو كتب القتل يفعل واجبيا ما منوكا الى مدادين بودا وسغره نيتشي دفني سيغندو كارتا ولا ما تنو بن تشي بمبلو يبلي كي بلو مو بلي تي فران يبرا ها كارتا ما تطلع سلا بين ده متى تيجا مثلا تيجا منهم فرانيون كان لو بقول لكم بقول دي مش بيبي بوي كده بتوعلا ني لا تيجا اذا جاء الامر يعمل القدر اذا جاء القدر يعمل البصر ني لا تيجا يقول لك جودرا بان نيبي فيه الله اكبر متى
وليبتلي الله ما على ندب موسى كفن جربي في صدورهم فمن بهم قدسوا كنو وليمحص ما على ندب موسى كفن فرنفانسيا في قلوبكم فمن بهم دسكونا كما نقول مساء على الدنيا مساء بذات الصدور نقدس الدنيا إقالوا ما منو يكودي منكم كمنا أسلام ولنو يكودي نبو كلمة دومي إتقى الجمال جمهور فلقا نيوم بدون نو يكافر الجماعي إنما استزلهم الشيطان إنما شيطان ديوتي لمغو سينجرنده ببعد ما نفندو كسبو يفن من بارا النبو أيابو بيبو سعادة الشيطان يردكو نيا يقول لا شيطان يبسيرو لا شيطان يقول لا بيو أوليدو ما من النوع هيكس أبوكا سبعين بيبو لا أبيبو لا ما من ترى على كلا كلفه دوغا فولا ما تاني كلي دوغو ما تاني فلا سيدنا علي متى ومبو سيدنا بكر متى سعد بن أبي وقاص ومتى عبد الرحمن بن عوف ومتى طلحة ومتى أني زبير نونو متى bon ibi ma woro yini nga fara nunu ba sayyidina umar ni do ni ngala hijra bi do ala bo sayyidina umar ni ngala hijra bi do ala bo adara koso beri hijra bi do ko Allahu akbar amata ولقد عفى الله إما أفلا سيدنا بكري سيدنا علي طلحة سعد بن أبي وقاص عبد الرحمن بن عوف قد تقدم في رواية أن من بقي 18 وقيل لم يبقى إلا طلحة دوغو غوما شيماتو يكون هناك طلحة الله أكبر متى ولقد عفى الله والله يا الله تعالى يا فرا عنهم مكبو مامن بالله الله تعالى يا فرا تيلمهم إن الله إذا الله تعالى علي يا فمزاي ما بلوما عليم يا حليم ميو مثلنا لا تبيا خبيري يا أيها الذين كوباندو يا تاكمان جسمي أنا سمين مركلين كوباندو يا تاكمان جاي ye ma do fa amma parce que ye ma do fa ko do bolla munun bolla ko go ku yo be ni moje yo be bla munun sara ko go de fa so de sara fa so e ama me so yani so mo ko no kala wadi ma jaro wala ti منو بالله الله أكبر متى يا أيها الذين يا أو مغو آمنوا ما من لمن يرى لا تكونوا مؤمن أو كنجة كالذين إنهم موتوا يا ما من نهلك كافر يرى وقالوا أني ما من يكندو لإخوانهم بل موما إذا منني ضربوني بل من تامنا في الأرض دوغلو سامبنو سارا والمن بل من كرا وزان كرا سيدو شويه لو كانوا لكوني بل من تنكرا عندنا ولسي بغتو يرو ما ماتوا بل من تنتنا فاتوا وما بل قتلوا من تنتنا فاكل يرو لا ليجعل الله ويا ذلك دا موسى الله تعالى كما كاين حسرة بيسكلني في قلوبهم كمين من دسكونا والله وانا وان مساء على الما ينميا الله تعالى بما فقا وانا وان مساء على يلي مساء بما نغني او بفم بارا ولئن قتلتم ولا إن قتلتم أمنا كنو يوم فقا كلا يولا في سبيل الله تعالى كنين يقول تاني سرابه والمناو سراو قصوب والمناو سراو يرما أقول يافا من الله يافا مبوا الله تعالى يرو أنهنا مبوا الله تعالى يرو قولي هير اللمبه تسمعنا تسمعون ولكن فرجوغا ولئن متم والله أمنا كنو سراو يرما أمنا كنو سراو يرما والمناو سرني ازدادي أو قتلتم والمنو يوسي بيا جادي كيرو
la لتحشرون ولو بلا جلين جنجي إلى الله كذا الله تعالى دما فبما رحمة فبما رحمة هنا السببية كما من الله ينبغى الله تعالى يرى لنت محمد سلك مغايا لهم إذا موجود ولو كنت هنا كما دين مغايا هنا كما فبما رحمة من الله هنا من قول الله تعالى يقول ليس لكم ما مرة من غنى ما مرة بغل جو بغل يتري ببدا أبدا ما ببدا نيجرا ما نيموي يبسبب يبدا يبينيشي يكلوشي يبغى أبدا كيلا نوكي رمسنا ما مرة يبسبب أبدا كيلا الله أكبر أمدا ولو كنت أمر كيني هو تونجرا فالدن ما جوجويه ني تونجرا ما دسكون جانيه والله سادو بلجرين تونا شري أبي محمد فانفرما فابويا وليكا يافا إيكا موما محمد إيكا يافا نيني لهم إيكا موي وكا جرمونا إيكا مون مشاوي نونيا في الأمريكا من كوني كلمين بلا جلنا ماني عزم تاني مهتي فمن كذا أي وقال سمع على الله قال الله تعالى كلم بك قال الله تعالى يحب المتوكلين من هو قال الله تعالى كلم بك على بوت لمو كانوا إن ينصركم سامعنا الله تعالى يودم سمعت لكم وسلموا لا لما نودمنا وإن يخذلكم يا الله تعالى كوكباو لبلا كان كلم بدو ينصركم نوت لمو دبسك ودم الله تعالى لبلا وفليتوكل المؤمنون وقد سمع هذا الله تعالى كلم بك وما كان أمانك نبي من أن يغلى موقع فوق نبي من يجامب من يقول الله يقول لهم تنا وقول يقول لا أن يقول لا أمان كان نبي من موت جامب جمع يقول الله الله أكبر متى ومن مغبي لمن يموت جنب جمع جنة فلولا أتينا مغبنا نبني والله يموت جنب جمع جنة فلو منا يوم القيامة دونا ثم وتمنين قبة توفى كل نفس وبنين كلين بلا جلين دفا فينا كسبت عرفين من بارا وهم رمدون لا يظلمون وتون غشين فوي دينجلين أي أيروه حساب الله أنا أيوة روى الشيخان هذا أبي هريرة تاني حديثي مفلة أبي هريرة تاني كندو الله كراو إلا كي جو نونو سابو كتب الله كراو إلا كي جو شرد دندو الله من نمان شجع مهنما فذكر الغلول أيه عندنا غلول فماوي إنه ما جامفا ما من ماو جامفا ما جمجنا فلولا فعظمه أيه كوني بنيا وعظم أمره أتلاك كوني أيه كوني بنيا أتلاك كوني رفيق بنيا حتى قال فقال الله كنا نتي كندو لا ألقين أحدكم أكون نم هون دولا كلمة من النوم بومبه يجيء يوم القيامة أتيلمو من عليك يا مدون على رقبته أتيلمو كان سانفه بعير نعمل دونين باتيلمو كان سانفه له رغاء أبيك كشي أبيك نعمل كشيك فيقول أبي كندو يا رسول يا الله كشيدة أغثني الله كران دبلة دلومكين فأقول أكون الله كرام وفات كلامه لا أملك لك من الله شيئا نسيك فوي مرة يورب بيك بالله تعالى كلا دم فوي دينغلنا قد أبلغتك باتي نيالا سيما ده لا ألقين أكون أحدكم نم هون ناو دولا كلمة من النوم بومبه يجيء يوم القيامة أتيلمو من عليك يا مدون على رقبته أدون نباتي لمو كنا فرس سود نباتي لمو كنا له حمل لو هم سوكش أبيك سوكش كانكي فيقول أتي لمو بيكندو يا الله كشيدة الله كران بلومكي الله كران بيكندو أتي لمو ما لا أملك لك من الله نسيك فوي مرة يك بالله تعالى كلا دبما قد أبلغت
nyala sima de لا ألقين أحدكم akoni na odola kile mina nyong humbe يجيء atigila mo bina يوم القيامة alqiyamad dunna على رقبته shatun sagadalin bati la mo kanna لها ثغاء be kashikan be saganye فيقول atigila mo bi gando ya ala ka chide ala kila nya bay ni bi gande be فأقول agwala kila bi gando ama لا أملك لك من nesi ka fuyi marayi ka buna ka bala kal sigila dawa ma bi fuyi dengelena قد أبلغ bati nyala sima de لا ألقين أحدكم akoni na odola kile mina nyong humbe يجيء يوم القيامة atigila mo bina alqiyamad dun على رقبته nafasun nin dalin bati la mo kanna لها صيام kashika atigila mo be ka kashi فيقول atigila mo bi gando يا رسول ya ala الله ka chide ala kila ndeme فأقول ala kila bi gando ama لا أملك لك من nesi ka الله fuyi marayi ka bala ta ala kala dawa ma bi doina قد أبلغ bati nyala sima de لا ألقين akoni na odola kile mina nyong humbe يجيء يوم atigila mo القيامة bina alqiyamad dun على رقبته ala rakabati adalin bati la mo kanna رقاع hmm رقاع رقاع تخفق فيقول يا رسول الله atigila mo bi gando ya ala ka chide أغثني ako ala kila ndulu magge فأقول ne ala kala kila bi gando ama لا أملك لك من ako الله tiene siga foi maraye bi bidoina bati nyala sima de bon ni ma ni fe on fe mishwe sini o ba ke jufaye ka dai kana abika jufa abaga modeli min da ko kashika dalin bi kana ni ma to nya ka dogoro shiri nyekirina o ba o dogoro wurum lanana ka ke jufa di abika fo mɔgɔw ye karisa ye sibiri min ta karisa ka dugukolo la ne de don a dalen bɛ k'i bɛna n'a alkiyama gɛrɛ la n'i ye maa ka dɔrɔmɛ nkalon ka bɔ a kun sini u bɛ dɔrɔmɛ u b'a kɛ kulu hakɛ ye kulu u b'a kɛ kulu hakɛ ye a bɛ bɔ a bɛ u b'a da i kun k'a kɛ jufa ye i bɛna n'a ye sini kɛnɛ kan n'i y'a ye maa ka sɛfan kelen suɲɛ u bɛ sɛfan ye u b'a kɛ jufa ye k'a kɛ kulu bɔ hakɛ ye a sɛfanama dalen b'i kun a b'a fɔ ko karisa ye min ka sɛfan suɲɛ ne de don a dalen b'i kun n'i ni ala kira ye ɲɔgɔn kun bɛɛ a b'a sɔrɔ i ka sun ka ɲi i ka fɛn bɛɛ ka ɲi nka sa min dalen b'i kun i n'o bɛna kɛnɛ kan i n'o bɛna kɛnɛ kan n'i ka ɲuman se sɛfan n'i ye fɛn o fɛn min suɲɛ i ye maa ka saga suɲɛ o i ye ba suɲɛ o i ye misi suɲɛ o i ye ɲaamɛ suɲɛ o i y'a ka dugukolo de suɲɛ o walahi u bɛ dugukolo in bɔ dugukolo wolonwula na a 15 mètres 20 k'a da i kun bɛ na n'a ye an ka mɛriw b'a fɔ cogo di sini an ka mɛriw mɛriw b'a fɔ cogo di sini dugukolo kelen papiye 4 dugukolo kelen papiye 5 dugukolo kelen papiye 10 a kiiri tɛ ban n'a yɛrɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'a kɛra hakilima ye ko karisa na yɔrɔ dɔ bɛ ne bolo n b'o d'i ma ni bɛ min d'a kan n b'o d'a kan ka d'i ma o de y'a ko in toya ye koyi sinon a bɛ min d'a kan n'i ma sɔn o la a bɛ taa bɛɛ di juge ma ani avocat ma wa kiiri tɛ ban a tɛ ban a kiiri tɛ ban Allahu akbar an ka taa afaman yala maami ni maami ye nominɛli kɛ Alahu taala ka jɛ la yala o tigilamɔgɔ ni maa ka kan wa ni maa min seginna ni funu ye funu bɛ bɔ Alahu taala yɔrɔ a tigilamɔgɔ laban yɔrɔ jahannama de ye jahannama ye laban yɔrɔ cɛjuya ni jahannama kɛra maa min laban yɔrɔ ye aljinɛdenw olu ye darajaba dundenw ye nka ya Alahu taala de yɔrɔ darajatun darakatun fana bɛ yen darakatun sunba jiginin caman fana bɛ maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kun tɛ Allahu akbar an ka taa kamana gan masa ala ye yeli masa ye ni fɛn ye u bɛ fɛn min baara imanna Allah wallahu Allahu taala fana seriyara mu'minun kan bari sara sugulamɛ Allahu taala ye kira ci mu'minun cɛrɔ kira min bɔra u yɛrɛ la n'o ye Muhammadu Rasulullah ye ciden bɛ kalan kɛ alehim dugulama ninnu kan ayati Allahu taala ka kuranɛ ayaw la ciden m'u lasaniya ka bɔ jurumu na ciden b'u ladɔnniya kitabu la a b'u ladɔnniya sunna yɛrɛ fɛnɛ la wa ɲini ka dɔn ko bɛɛ lajɛlen n'a sababu dugulama ninnu tun kɛra min qablu ka bɔ ciden ye o tun bɛ fili la mun bɛ yen ni fili minnu bangenen bɛ
أقلتم ننزل بيورا ميجو أقلتم يا لودي يا فوا ولما أصابتكم ni مصيبة masibaya o sɔrɔ kabini kɛlɛcɛn na n'o ye badiri n'o ye uhudi dɔ ye maa 70 fagali aw sahabaw la قد أصابتكم baasi aw silamɛw yɛrɛ ye sɔrɔli kɛ o ɲɔgɔnna fila la k'a fɔ cogo jumɛn do hada ni kɛlɛcɛn nana ma ka bɔ yɔrɔ in na ya mɔgɔ da f'u ye kɛlɛcɛn min filɛ nin ye min dan fusikun kɛlɛcɛn bɔra u yɛrɛ kun de la i ka dɔn Alahu taala ala ye se masa ye ala kulli shay'in diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen na fɛn min n'o y'aw silamɛw sɔrɔ ni ɲɔgɔn ɲɛ don min e takali jama ni jamakulu fila ka ɲɔgɔn kunbɛn don na idinilahi o kɛra ni Alahu taala ka jɛ de ye ala ye nin bɛɛ ma mɔgɔ sɔrɔ a ka muminun de dɔn ala ye nin bɛɛ ma mɔgɔ sɔrɔ a ka maaw dɔn maa minnu kɛra munafikiw ye waqila u y'u kan don munafiki ninnu ma aw ka na aw ka kɛlɛ kɛ fi sabilillah Alahu taala ka diinɛ kɔrɔta ni sira fɛ walima a ye na aw ka ɲɔni kɛ kafiru la ka bɔ an ma munafikiw y'u kan don n'a y'a sɔrɔ anw tun bɛ kɛlɛ dɔn latabanakum wallahi an tun n'aw kafiru aw tun n'aw muminun nɔ minɛ munafikiw ka taa kafiriya ma nin don na o de ka surun kosɛbɛ minhum munafikiw la lil imani ka tɛmɛ limaniya kan munafikiw bɛ ka fɛn fɔ bi afwahihim n'u dabaraw ye fɛn min ma kɛ bi qulubihim munafiki ninnu dusukun na kamana bɔ an masa ala de ye dɔnni masa ye ni fɛn ye yaktumuna o bɛ fɛn min baara maa minnu y'u kan don li ikhwanihim u balimaw ma kabini silamɛya diinɛ la ani maa minnu sigira ka bɔ jihadi ma ko n'olu balimaw tun tugura olu nɔfɛ ko walahi ko tun tɛ n'olu faga y'a mɔgɔ da f'u ye o tuma la sa u ka saya ɲɔni an anfusikum ka bɔ aw yɛrɛ kun ma n'aw kɛra tiɲɛtigiw ye wala tahsibanna alladhina e kana maaw bisikiya u bɛ maa minnu faga Alahu taala ka diinɛ kɔrɔta ni sira fɛ aw kana olu bisikiya k'olu ye suw ye o kuma bila ɲɛnɛmaw don kɔnɔ bɛ u niw bɛ kɔnɔ baganmaw joli kɔnɔ a jinɛ kɔnɔ u bɛ ka ninnu garijɛgɛ u ma yɔrɔ farihina ala kaw ni tigilamɔgɔw nisɔndiyalen bɛ nin fɛn ye Alahu taala ye fɛn min d'u ma min fadlihi kabini a ka samanciyaw la ninnu bɛ ka nisɔndiyali ɲini kɛ billadina ni maaw ye maa minnu ka digiɲɔgɔnyali kɛ bihim n'olu ye min khalfihim kabini kɔfɛ n'o ye mumini tɔmaw ye o bɛ k'a fɔ olu ɲɛna siran ye tɛ olu ka bi do in na olu yɛrɛ ma kɛ yazanuna n'u bɛ funu bi do in na sadaqallahu mawlana al-azim والله رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وغالبنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين على كاتمين لنا أي من كلاموني على كوبلاجي سبتي من جينا نقول على كوجرمي أبا على كلا ورما قصو اللهم صل على محمد بشوين النفلا حركة الناني حركة الفاتحة الشيكرين قل يا أيها الكافرون الشيء سبع حركة الناني الفاتحة الشيكرين قل يا أيها الكافرون الشيء سبع نيكلارا يا وهاب يا وهاب حتى تخرج رونا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد وأبا أحد من رجالكم بسم الله الرحمن الرحيم يستبشرون سيدشوك كنسو جالينك يستبشرون سيدشو نسو جالين ننمويه نمم بوالو تعالى يرى أنو نسو جالين من فسمنجام بوالو تعالى يرى وليك فالو تعالى لا يضيع أجر المؤمنين مؤمنون كسر الله تعالى ذو برجين غشي
الذين ما منهم استجابوا ما من إجاب لك لله لله يا الله تعالى والرسول أنا ما من إجاب لك على كذا من بعد ما بنجمن قبل أصابهم القرح أصابهم القرح جوجن لك لنا قوتي له سرنيا أجر أبو سرى براجي براجي من نكبون أو موي من يعني مكبر الله منهم كمؤمن هنا أنا ما من أسرع الله تعالى يكفون ويكاتوي ما منهم قال الناس نمو يكادو وتكلموا ما إيكادو أبو سفيان ناجنهم باتوا يفعلون لك أو سلاموا كما فاخشوهم وكسر كافر الدنيا ما كان يمؤمن من جدي لمن يلا مؤمن يكندو أو مسبقا الله الله تعالى وكيل النعمان من يوصلك كيدي تنباين الله تعالى حسبنا الله ونعم الوكيل نين نبي إبراهيم مكا جولي نبي إبراهيم عليه حسبي الله boya muminu ya ga subhanallah badiri kele wakati min ala gani sabu wara badiri na badiri kele la wakati min uye kan be dada nyonyi no ya Sufyan na jinoni ka fo buni ala gani nyon so badiri sura nyon so badiri sura la amekele ke mamina no ma fora o kɛlɛ wagati sera wagati min ala kana ni sahabaw ye labɛn kɛ kira ni sahabaw bɛ labɛn na munafiki dɔ bɛ yen n'o ye Nuhaymu ye Abu Sufyan y'o wele a ko cɛ ne ni cɛ in ye layidu di ɲɔgɔn ma n'o ye alakira ye k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Badiri sugura la an bɛ taa kɛlɛ kɛ a ko ɲinan kɛra sanji kelen san kelen wagati kelen y'an bolo a kɛra sanji gɔmɔrɔ dugu ye sanji mana baganw halakira foyi t'a bolo ne b'a fɛ kɛlɛ tiɲɛ ka bɔ alakira de la a tiɲɛni kana bɔ ale la fiyewu a ye nin fɔ nin ye nin ko a ma k'i ko kɔni ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ ye pewu sisan n'i b'a fɛ ne ka wuli ka taa alakira kɔni kama ka taa kɛlɛ bali i bɛ ɲaamɛ tan di yan kɔnɔ n ko bila n ka ɲaamɛ bugu kɔnɔ a ko a ma ko c'est parce que a ye ɲaamɛ tan d'a ma ɲaamɛ tan di a ma nin y'o minɛ ka to bila a ka ɲaamɛ bugu kɔnɔ a ye bin kana Madina a nana sɔrɔ silamɛw bɛ labɛn na u bɛ ka kalaw labɛn u bɛ ka kalakisɛw labɛn tamaw bɛ ka labɛn muru da bɛ ka ja u bɛ labɛn sugu bɛɛ la kɛlɛ kama a nana ko silamɛw ma ko k'aw bɛ ka mun de labɛn ta u ko k'an ni Abu Sufyan ne kelen bɛ ka dɔgɔ da ɲɔgɔn ye an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Badiri so a ko a ma ko n bɛ min fɔ aw ye ne ye kafiriw ye n ye labɛn min y'u bolo n y'a sɔrɔ u bɛ fɛn min kan aw kana bɔ dɛ n'aw bɔra u b'aw bɛ sira tunun n'aw bɔra u b'aw bɛ sira tunun ale ye nin fɔ dɔrɔn o de ye muminu yɛrɛ jiri limaniya minnu ma hasbunallah wa ni'mal wakil kira ni sahabaw y'u labɛn u bɔra ka taa Badiri sugura la sahabaw bɛ ka bɔ wagati min dɔw ko ko maa tɛ ko cogo dɔn komi kɛlɛ don sugu fɛnɛ bɛ yen dɔw ye marchandise dɔw ta u bolo n'a kɛra min ye olu minnu bɔra ni marchandise ye n'u nana an nana fɔ Abu Sufyan o y'a sɔrɔ kafiri kelen ma na ala kɛra ni sahabaw ye tile kelen kɛ ka tile fila kɛ tile saba tile naani tile duuru tile wɔɔrɔ tile wolonwula tile seegin kafiri kelen ma na sahaba minnu bɔra ni marchandise feerefɛnw ye i bɔra ni min ye n'o bɛ feere dɔrɔmɛ kelen i y'o feere kun ni kun bɔn u ye sugu jɔ de ka fɛn bɛɛ b'u bolo a bɛɛ sanna o kɔfɛ fɛnɛ o ye sanni min fɛnɛ kɛ ka na o fɛnɛ kɛra ka k'u bolo tɔnɔ ye Allahu akbar mada minnu seginna
نعموي نعم مبالو تعالى يرى وسجن سمنجا مبالو تعالى يرى لم يمسسهم سوء طور كلمة من مسالنيا مؤمن رضوان الله يا الله تعالى كجينا أمر مساء اللي سمنجا دني سمنجا من نوكابون ويا أيه حسبنا الله وذكرنا حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله أبي هرني الدنيا أمين بني بقوله كم ودين بقوله نما من سلك الدنيا لنا أبي أفوله يمي أبي كمن دايكا أبي كمن دون مولا أكملاني أني بيدو نما ما من باكل ما هو بيكمل ويكلي فلانا أبي قدية ديما سبنا أبي هايبال دايكا ما هو من يباسون الله لفهمه نسيله من نسيله كفوكنا أيدا كذا ملامون شغلنا ناي أيو فين دفيو أكملنا نبيدو لو كذا كسرنا سني تلقى ويبقى نبيدو كه شوف فين يبقى يعني تلقى تبقى نبيدو كني لا نراسي ما هو من يدومنا نكمل ni diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'a nana i la a b'a bɛɛ dilan a bɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ dilan ayiwa a bɛ bɛn maalu ma 408 a bɛ bɛn bisimilahi ma ni ye maalu nafolo n'i y'o jate ta o ye sigiyɔrɔma 4 ye a bɛ bɛn 408 ma n'i y'a sunalaw ta na farida o farida i tɛ tile 15 sɔrɔ k'i to fantanya la sigiyɔrɔma 408 o tɛ kɛ fiyewu kana sɔrɔ farida de ka fara farida kan i b'i jija farida kana fara farida kan ayiwa a bɛ ala de bolo dɛ awɔ a bɛ ten n'a sɛdani de bɛna ni kungo ye n'a don jaabi ko k'a ye bɔtɔ sɛdani bɛna kungo to i kan الله أكبر الندى إنما نكما ينفبغى أوي الشيطان بهم من لزرا أتنوا منه يكافروا مؤمنون بجاسر الدوية كنسر كافرون وخسرنا الله تعالى نوغيرا مؤمنين شيطان ولا يحزنك الذين ما هو كان محمد فجنون ما من بنيا في الكفر كتكافر أبارهما إنهم كادوا تيلموا لن يضروا الله مسكا الله تعالى تورو ويدين لنا يريد الله تعالى بلغني ألا يجعل حتى نعلم يوكلنك لهم تيلموا في الآخرة ذلك يوم الدعي بالجو يدمسن نوم بالله يوم كلام سنة ورسوله بمن يكون فيه مثلا نقول يرى الله سل يرى مين نو يرى لله أنوي سوور لا يتابعه الله أكبر الله ولهم عذاب لا ذلك تيلموي لا ذلك منه كبون قصبه إن الذين كانوا ما منه اشتروا ما من كافر يوم فلي من دمانيه لن يضروا وتيلمو الله سقاله تعالى تورو شيئا فيدن لنا ولهم لا عذاب ذلك تيلموي لا ذلك مادني ولا يحسبن سبن الذين موقنا بسيا ما من نور كافر يرى أنما قوم سبقا مقرد منك وتيلموي ودهر لنبه لأنفسهم ويركوني إنما قوم سبقا مقرد منك نتيلموي ومسوك جيدي إثمان جرمنا لا دام نتيلموي مهين لا دام مما كمتويا ما كان الله أكبر kafiru bɛ ka kafiriya baara kɛ ala sɔrɔ la listijiradi don nɛgɛnin don n'i bolo don fɛn o fɛn min na i bɛ ka ala kuta n'i bolo don fɛn o fɛn min na a bɛ ka sira a bɛ ka ɲɛ i bolo i kan ka sira a la i yɛrɛ ka na sira kɔrɔ dɛ
i bolo do i bɛ ka ala kuta n'i bolo do diɲɛ baara o baara min na ala bɛ k'a ko dayɛlɛ i ye yɔrɔnin kelen don a tigilamɔgɔ si bɛ tigɛ ka bin yɔrɔnin kelen a b'a tigi si tigɛ ka bin maa o maa n'i ka di ala ta ala ye n'i ye ala kuta baara daminɛ k'i ka di ala ye dɔrɔn a bɛ fɛn dɔ yir'i la min b'a yir'i la k'a man d'a ye n'i ye kuta daminɛ bɛɛ ala b'a yir'i la k'a fɔ k'a man d'a ye fɛn dɔ yir'i la nka n'i yɛrɛ ko n t'a bila sa i domina kan a b'a kunbɛn kɛ o ye ayiwa a ye garijɛgɛ d'a ma a ka bɔ a nati a ka d'a ye cogo min a k'a k'o cogo la Allahu akbar an ka taa ما كان الله Allahu ta'ala ma kɛ ليذر mu'minun المؤمنين tɔ b'a ye على ما fɛn kan أنتم ala ma aw mu'minun عليه aw bɛ fɛn min kan حتى يميز الخبيث fo a ka da jugu ma a ka k'o faranfasiya من الطيب ka bɔ ɲuman na n'o ye silamɛya ni kafiriya ye وما كان Allahu الله ta'ala ma kɛ liyabluwakum mɔsɔn a k'aw mu'minun a k'aw silamɛw ye n ye على ko الغيب dogolen na ولكن masa الله Allahu ta'ala de don يجتبي ala bɛ maa sugandi من رسله kabini a ka cidenw na ni يشاء maa min sugandili y'a diya o وآمنوا kuma lasaw silamɛw ka limaniya ni بالله Allahu ta'ala ye ورسله a ka limaniya ala ka kiraw ye وإن تؤمنوا n'aw sɔnna ka limaniya ni Allahu ta'ala ye وتتقوا n'aw sɔnna Allahu ta'ala ye فلكم أجر falakum ajrun sarabaw mu'minun ye عظيم sara min n'u ka bon ولا يحسبن الذين ولا يحسبن الذين موكنا بسكيا يبخلون ما هم لك بخيليا بما نفني آتاهم الله الله تعالى يفهم من دون من لك بخيليا نوي من فضله كبنا كف سمنشيا نوي نقولي هو كابوك جرب بديي خيرا نقول هذا اللمبه لهم ناتي لموي حكم بالله وجرب بديي وطور يا لمبه لهم ناتي لموي سيطوقون ما واجبوا من فين بغاي كبنتي لموك سيطوقون ما واجبوا من فين بغاي وبخلوا يرى من فين من يوم القيامة القيامة دونا ولله ميراث السماوات لا لا نقول ديما نما سونا جربوا جاي منيا نما سونا جربوا نيسا وبين نقولين ووري ترانسفورمي كاكي جروب فيندي كادوي تامو جروب فين الله درا الله من شديرا ako yumathalu malu mani zakati bishujai uba wari transformer ka yelma ka ke gurumufin de akra gurumufin mi ni kungulu di madu lawu zabibatani solif la be gurumufina ya khudu abe min ballaka jagabo abe solif lay aba giati la mo dagelegela ويقول أبدي كان دام أبانا كندوكا ندي يقال نفلوي ين نفلو من دسبو وديني أنا مالوكا ندي يقولي ثم تلا وكفى الله تعالى يعني كوانا يكلا ولا تحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله الله تعالى يقول يوم يوم عليها في نار جهنم الله أكبر مدى ولله ميراث السماوات سملون لنشي الله تعالى تاي يوم أقولون لنشي الله تعالى تاي كما نقول مساء الله يدولني بفني أو بفن يعملون بفن من بارا لقد سمع الله بعد الله تعالى يمنينك ما نقول ما نيوكالو إن الله تعالى الله تعالى فانتاني أون تيجيو أونيا بولدين بولدوي يوجودين كوالله تعالى من الذي يقرب الله آية جيني نالا كوكوجون بعد الله تعالى دونو يوجا كوالا تجوارا كوالا كفاندا يربويانا يوجا منافي بعض بنوي فناس بنازوراي أي نفوس سيدنا بكريا ناكا سوالنا كم نوبيا أما سوالي نكما كلي مرو أيا ولا كلو كرفوكا كلو فلاتو نكما ها أكو باتر ماما لانكولي ألا كفاندايا ها ألا كفاندايا ألا بماون يقوي لك شنو ألا يفانداي
الله أكبر أنذا سنكتب ما واجبهم مسبنا في سبعين قالوا يوديو ينكمة من فوق أني يوديو قدوننا وقتلهم أنه كفر يرفن الله الأنبياء نبي ممنا لا خليني شيء سجلني أو مسبنا كندو أمنا أبو يودي أنه كان لك هذا بلاري قيل تسمك الله تبلا ذلك ولا ذلك لني ويوصل من سابيدي قدم سايديكم وقل فمك لك بلوري وليك أبو الله تعالى مجيء بذلا من الدنيا ناقا يومي ما من يقدم هدما إذا الله تعالى على الليل أنا هم توريتكم كافكم من اللمانية لرسول كشيدين كلين شبلو كشيدين كان هم بقربان بدوك فني نسمع بدوك فن من دو يا مودا أبوي قد جاءكم رسول بعد كلا من نوما كلا من كونني محمدني وننوما ندلوجيلوني أنو نوما نفني وتوما ويفن من فوق ونكل بقصصا قتلتموهم نويتشدين نفغا نوكرا صادقين تشنتبو يومكم خينا يا محمد نيكا موي قلنديا فقد كذب رسول بعد يتشدين شامن قلنديا أقول محمد نيه كلا نننا بالبينات ندلوجيلوني وننو منكفوي أنو منكتابوي المنير دم نور لما كل نفس نيوني أبي سيادنا الله نيم بسيادنا الله أبي بعدنا بوي iga cesiri bay ni ga girin bay ni ga fem bay be ko fe don la dumi fi ni ne ala jara to woto don la bi japa ni na jara to don la negli fi go jay negli fi ga kama to fu do an to ba la don negli fi ga o gra ta lillahi ha ala jombay أو يا لا يرتوي الله أكبر أنذا إنما هو ورا مديون دفاع أو قبارك الإنسان الله هذيك يوم مديو بالدفاع قبار صلى الله بوجيني على كذي بوجيني سان بيجي على سنة كنا بسيء من الله يبقى على بطو أما كبطو فنو لكما أما كبطو ده بطو يا أما واجبي أما بطو فنان سالين وفنان زرما أخذوا أجينا فنو ما هو بنيه بوجيني سيافه كنا أجينا من عليه سلام الله أكبر لا إله إلا الله إما يمون فاتورا ما شئت سيافه nasa ma mun fadura ni a wunu yere yira o kirlo min lafiya la do ba fo do ko karsanna wallahi yen kadi yayi nasa ni ta to yere la yede ta to yele be masira men ala balori ba ta to yele balori o so fe mi minye ay ma te jeta da koro ante mona ka sa se bi shu be ga fo munu ma fatu ku kana ko fo bien singade الله أكبر ومن غري إمام يوم جاء أول جانب تسمع نريد الجنة بنو نريد يوتي لمغدو الجنة الجنة بنو بابا يوتي لمغيد يرسلو جنما مكدوري جنما كندغل سنيني متاع الغرور فمرا سلك الدامندو جيبه مرا سلك الدامندو مرا سلك الدامندو إيه ركون دني هو ورث الله سامنا سيكان لا فيا دنيا كمان لكن موجود دي فلان دنيا
i condamné ni bonya ye a sisan kɔni n ka bonya dafara ala o mɛlɛkɛ ma k'a si tɔ ye k'ala foyi tɛ minɛ taa minɛ ka na n'a ye a ka t'i lajɛ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ fili kɔrɔ i bolo da la ka wagati min dɛ o de ye sama kuma ye ka taa ni ye a bɛɛ nin de illa mata olu wolo de don o don a jate t'i bolo dɛ don o don dɔ bɛ bɔ a la jate t'i bolo walasa ka damu yɛrɛ ye min ye i b'a dɔn wa cɛkɔrɔba ka lakali la n'i ye bara fa pɔsɔnɛ la ka bara fa pɔsɔnɛ la ka dikɛɲɛ dɔ d'a da la ka sɔrɔ ka bara in datugu ka dikɛɲɛ ni mɔgɔ datugulan na ka na d'i ma ko ayiwa ko di filɛ nin ye i y'a dayɛlɛ a dayɛlɛlen fɛ i y'i bolo da a da la ko o cɛ in nɛn na pa nin bɛɛ ye di ye wa min yɛrɛ faga bi i y'i bolo bila ka taa jukɔrɔ k'a bila i kɔnɔ a siri fɛn sira la diɲɛ bɛɛ filɛ i kɔrɔ i yɛrɛ bolo i y'a sɔrɔ tuma min dɔrɔn papo i taalen diɲɛ ala mana diɲɛ fɔ yɔrɔ a b'a kɛ fɛn nin de a bɛɛ y'o ye fɛn dumanba dɔ kɔni balilen don i la Allahu akbar an ka taa latubulahunna wajibi don u bɛna walamadenw jarabi aw yɛrɛ kunna u bɛna aw jarabi aw niw yɛrɛ fɛnɛ la wala tasma'unna wajibi don mun aw bɛna mɛnni kɛ kabini maaw bolo ye kitaabu di maa minnu yahudiyaw nasaraw ye ka bɔ aw silamɛw ye wajibi don aw bɛna mɛnni kɛ maaw yɛrɛ fɛnɛ la maa minnu kɛra filankabɔ ye n'o yarabuw ye a bɛ n tɔɔrɔ la tɔɔrɔ min n'o ka ca kosɛbɛ masa silamɛw n'aw sera ka sabali ninnu ka tɔɔrɔw kan n'aw sera ka sira Alahu Taala ɲɛ a k'a dɔn min filɛ nin ye mina umuri ni de ye ko ɲɛwɛlɛ belebele maa tɛ fɔ fɛn min baraji kɔ e ka wagati ko suma min fɛ a ka dali na ni Alahu Taala ye mɔgɔw ka layidu kelen minɛ u bolo i ka o di maa minnu ma latubayyinunnahu de ka bɔ a ka kuma latubayyinunnahu a ka kitaabu ninnu kɔnɔ kuma ninnu bange hadamadenw ye wala taktumunahu a kana kitaabu ninnu kumakanw dogo nin kɛlen yahudiyaw ni nasaraw ye kitaabu ninnu fili o kɔta kɔfɛ u ye kitaabu ninnu kɔta kɔfɛ silamɛw tuma min na ala kɛra ni sahabaw ye kɛlɛ kɛ kɛlɛ kɛlenw fɛ n'u ye minɛli kɛlen u ye hijaji bɛɛ fara ɲɔgɔn kan magan jamana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o y'u kun da Europe kan u na Europe bɛɛ minɛ Espagne minɛ n'u fɛ ka Angleterre minɛ ka na se Faransi ka na diinɛ ka don Faransi diinɛ donnen Faransi ni numu donna la bon silamɛya ye san 800 de kɛ ka Espagne mara san 800 diinɛ bɛ ka Espagne mara arsalaw dilanna yen de muqaddimatu dilanna yen de tufatul hukamu ninnu dilanna yen Cheikh Khalil o dilanna Égypte Cheikh Khalil dilanna Égypte silamɛw ka sariya de tun bɛ baara kɛ ni kelen bɛɛ kan u selen Faransi sisan ni numu donna la ne maa si tɛ mara kɛ ni ne ka mɔgɔ tɛ a k'ala kira to yen wagati min ni numu ma se ka don diinɛ la maaw bɛ manamanakan dɔw fɔ kalifa dɔ tun kan ka sigi u y'a minɛ nin na de walahi o don y'a sɔrɔ diinɛ ye diinɛ jɛlen ni numu t'a la maa min n'a ka k'a kun bɛ d'o tigi la o de bɛ sigi mɔgɔw kunna ni numu kun t'a la fiyewu ala kira ka wagati ni numu kun donna la ala kira ka wagati diinɛ tun bɛ tiɲɛ karisa e b'a ɲɛdɔn e de n'a ka kan wa an bɛɛ b'i kɔ n'i ko min an b'i kɔ o tigilamɔgɔ fana y'a sigi o m'a k'a ka sokɔnɔ ko ye dɛ a ye sahabaw lajɛ minnu bɛ yen min ni min ka poste ka kan o poste dir'u ma karisa e k'i jija n'an y'an kun da fɛn o fɛn min kan an ka se ka yen minɛ silamɛw ye kurun de kɛ nin na wallahi o de la maa 20 maa 200
maa mugan o bi jɔ maa kɛmɛ fila ɲɛ o don maa mugan maa kɛmɛ fila tɛ maa mugan ɲɛna foyi ye o don silamɛw bolo u ye mara kɛ o cogo la san 800 o de kɛra ka Espagne mara san 800 kuma min na ni silamɛw n'a nana don ni nin ko la sisan ne ye maa si tɛ mara kɛ ne ka mɔgɔ tɛ maa si tɛ sigi fanga la ne ni n yɛrɛ dama tɛ maa si tɛ fanga nafa don i n'a fɔ anw tile bi cogo min na ni min sigira ka o bɛ na n'a buramuso muso denw ye ani muso balimakɛw ani muso teriw a bɛ lajɛ u t'a ɲɛdɔn yɛrɛ u n'a man kan minnu y'a kalan kɛ n'a dossier b'u bolo n'u b'a ɲɛdɔn u y'olu kɛ sokɔnɔmɔgɔw ye u ye diinɛ bɛɛ kɛ nin cogo ye u ye jamana diɲɛ nin de ye diɲɛ yɛrɛ ci nin de ye Afiriki ci nin de ye Afiriki ci bon min donna silamɛya kɔnɔ kab'o kɛra salibiyaw y'u fara ɲɔgɔn kan n'o ye chrétiens ye u y'a dɔn ka fɔ silamɛya wagati min fɔra a la sa wagati dafara o sɔrɔla ka balaji daminɛ sa silamɛya ye dili don fan o fan u y'a bɛɛ dili bɔ k'a bɛɛ dili fili k'a bɛɛ faga fo minnu b'o la bon o nalen sa o don o y'a sɔrɔ kiri minnu b'u fɛ yen n'o ye silamɛw ka kiri olu tun ye kiri tilennenw ye Napoléon nana o wagati de bon min tun ye ala ka kiriw ye u y'a lajɛ ni minnu ka hakilina tɛ taa u b'o bɔ a la u b'u yɛrɛ ka hakilina to yen ni minnu ka taabolo tɛ taa u b'o bɔ a la o nana silamɛya sariya in bɛɛ bi k'a bɛɛ sigi u yɛrɛ ni ɲɔgɔn kan a bɛɛ bɛ ni nin o de kan nka constitution a bɛ ni nin o de kan kanun sariya o ye kuranɛ ye bon kanun lokomi o yɛrɛ o ye faamaw ka kiriw ye u ye sariya bɛɛ bɛ yen a tɔ k'u yɛrɛ ka kiriw de y'u yɛrɛ bolo sa Allahu akbar an ka واشتروا ثمنا يوديو يسوم فلي بي لا يجيلن ني سوم منو كدوم مسلم يجي فنجوا يرى يشترون بكفن ما فلي لا يحسبن الذين ما هو كان بسيا يفرحون ما هم بكني سجيا نفني ويفهمي أتوا ويفهمي بارا أتوا من بارا من إذلال الناس كمن مولى في الله الله أكبر مدى نتغلقوا بكاتنوا أن يهمدوا وقولوا تنوا نفني لما يفعلوا يرمك من بارا فلا تحسبنهم يأخذ كرنهم بسيا نتلا ويه كمن الله دبلا ولهم عذاب لا دابن تغلقوا عليم لا دابن بمادبه ولله ملك السماوات وسكامنا سفرة السورة الله من بي وادن كم بودي فيك ما كم بودي على بودي الله أكبر مدى ولله ملك السماوات سنقولون لما سايا الله تعالى تاي ونقولون لما سايا الله تعالى تاي كما نقول مساء على اسم مساء على كل شيء يفكر بلا جلنا إن الآيات تقولوا كوشا من بي في خلق السماوات سنقولون لن تطولا كوشا من مقولون لن تطولا واختلاف الليل كوشا من بشوك فمنولا والنهار كوشا من لك فمنولا إلى الباب أكل ما تنو كل بلا جلني الذي أكل ما تنو ويجنوني يذكرون ما الله من الله تعالى قسما قياما وجولي وقعودا الموسيقى وعلى جنوبهم أنو دلو كرونكا ويتفكرون أكل ما من موسيقى ميري في خلق السماوات سمولون لن تطولا والأرض موسيقى ميري مولون لن تطولا ربنا يا أمة ما خلقت هذا إما نبارا ننكي باطلا ينجي كما سمي بي الله تعالى عليك أنتنا عذاب النار فمجني تسمك العذاب ربنا يا أمة إكبر الله تعالى ما هما
niyo tigila mo do tosuma kono ba niyo tigila mo malo amuri de bala de garimin yakuntul qawlu ya umma igado angi meninge munadiya wuli da ba ka wuli da kanna wuli da ba mi ka wuli da ke de imani ka tan imani man muhammadu wa qur'ane o de ka ba ga imani bi rabbikum numai ala um imani ara ya umma alayka ya ba umma dunubana ajrumuna sayyatina ka wajhum qulubi ka umma alayka fatu Allah فرمانيونغا يا أمة واتنا عليك أوصم فينا واتنا فمني الليل تاني إيجا تشينيو نموغا عليك نومالو القيامة الجنوب إيجا يا الله تعالى إيجا تكاريدو فمنو إيجا تنمى إجابي لكي ولد بغضنا ولد كنا كابوني مساو تعالى لا أضيع عمل عامل تبارك بارك لم برج نغشي أبن أولى بارك باين كلا تشيوا وما بارك باين كلا مسوي أو دو من بعد دو دبورا دورو ولي خصوصا مامون فصل لا أنو يمامون لبو من ديارهم ودو كنولا أنو يمامون تورو ني الله تعالى الدين كورو تاني سرابه ني بوتي لمو يكلكه وقاتلوا نكافروا يورو كله بكافروا كله واجبي دوام مسبن تيلمو وجبو بي كبوما واجبي دوام مسبن تيلمو دو اجي سوكونو تجري الانهار وقولوا بقولي اجي سوندوما ثوابا نغير سراي سلام يبالو تعالى يرو والله كما نقول مساء عنده حسن ثواب برجيب لسروا لجمن بي الله تعالى يرو لا يغرنك تقلب الذين يا موقع يلمليو كنين مرسا كفروا ما من نور كافر يرى في البلاد دهوني نوجه من لندرا الشند ندرا اليابان ندرا المانيا ندرا امريكا ندرا فرنسي نيرو كوبدو نيونا نيازي بيالا اغوسلامو ما بوا كانو تورو akana utoro je nyelma ya kadda mun ngorondo abi wuli na tigi sara be ko ko wala kadda ma kile kile ngel dugulu sambe mba nyogon di islami o fenema awa mba nyogon di islami deuma oluma wajul de do kafiru bi yala to ngazo islamu fene bi yala ti ni saro mi ga ni ka selu gati sera ibe seli beteme min nyogon ba bulu nyogon bi bulu fe on be nyogon be kafiru bulu dugulu sambe a nyogon be islami bulu bon ni ala ye nin d'i ma ala ye nin bɛɛ d'i ma n'i ma kɛ silamɛ ye diɲɛ damu dɔrɔn don bon i bɛ taa sɔrɔ n'a bɛ silamɛ bolo a bɛ kafiri bolo ni kafiri sara dɔrɔn o ta tigɛra o ka damu banna balawu de b'o ɲɛ sa bon silamɛkɛ i b'a daminɛ duman na yan i bɛ lafiya la ala ye min d'i ma i bɛ hinɛ fantanw na i bɛ hinɛ misikinɛw la i bɛ hinɛ sinjiw la i bɛ k'a kɛ ka i bɛ k'a kɛ ka ɲumanya kɛ bon ne fatura ka ban diɲɛ ta tigɛra laarata min bɛna daminɛ o ka bon diɲɛ ta ye laarata min bɛna daminɛ o ka bon diɲɛ ta ye siɲɛ 100,000 min ka ca ka jumɛn nin laarata ka tɛ diɲɛ ta ye o bɛ ɲɛ o i kelen bɛ de da ye maa tɛ maa sɔn o la o ayi maa si tɛ sɔn o la. Allahu akbar mata karim yɛrɛ folilen don i t'a ɲini an ye wa a tununen don mata ayiwa ni bu ye fiya wele a tun b'a fɔ an ye a tununen don mata a ko damu don min ye damu ci ni ya damu in bɛ wuli ka bɔ yen tɛmɛnen kɔfɛ
أتكلم ولا بيرو جهنم ودي جهنم وبئس لبا المهاد فنسني بلان تجواني جهنم كده ما من قدلان فنسني لكن الذين نسم ما من موسى اتقوا ربهم ما من منسلو مني لهم جنات لهم جنات أبجنا فروت أبجنا سروت تكلموي تجري الأنهار وفولهم بقولي من أبجنا تحتها سن دوما خالدين حال كون تكلمو دمين به أبجنا سن نمنا نزلا نقرب نفني من عند الله نمنا بقالو تعالى يرو وما فهمي عند الله نو بيالو تعالى يرو كمنا كسرولا ودير به للأبرار المنمونية وإن من أهل الكتاب لمن عباد ما كتاب يدعولا وتجيب الإيمانية بالله يا الله تعالى يا عبد الله بن سلام أني نجاشينا ونويه وما أني فهمي وبالإيمانية كتابه كتاب من جينا كتول إليكم كتاب من جينا كتوما وما إليكم كتاب من جينا كتوس لانوما وبالإيمانية فهمي كتاب من جينا كتول من توليدا الإنجيلية خاشين لك رب جينا بغوي لله يا الله تعالى لا يشترون من ثمنا سهم فلي بآيات الله يا الله تعالى القرآن آية يا الله تعالى كتاب مكوني قليلا سهم منه كنوم بسبه أولئك يقولون تكلموا لهم أجرهم منهم مسرد بلموي عند ربهم هم يروا إن الله يقول الله تعالى سريع الحساب الله تعالى بسبه ذلك تلمسبه يا أيها الذين يا أمه آمنوا ما هم لمن يرى اصبروا منه كسبلي وصابروا وصابرون أكا نغل السبلي ورابطوا أكا نسكون سيكة الإيمانية واتقوا الله لما يسرى الله تعالى لعلكم أدروا تفلحون نكشي سيدنا عمر دول شفاء لك ولك يسي أبيك ميرنا شبه أي شبه كيسي ميرنا أبي فين أبغى الله أكبر متى سورة النساء أما إن الله سورة آل عمران نفعنا